Baba Kamaradeni, Mama Edemanye, Mama Kamaradeni, Mama Edemanye. Shekine kuya tede, siraye na mamina dege. Amani kuya tede, sanasi kuya tede. Kaya kuya tede.
sabali. An bɔra Segu ka na. Ka na an sigi yan. Anw nana Bamakɔ an mana pɔnfilɛ la dɛ. Ayi aw nana an dayirimɛ An nana wari ɲini. O ye tiɲɛ. An y'a sɔrɔ nka an t'a di tan dɛ. A b'a calmer an b'a d'a ma. Asa kuma tɛ. N'an m'a calmer an t'a di dɛ. Ah ouais, c'est la vérité. Ba fa de. Ala sago a sago ya b'a la. Ani taasi ma hali suyera. Ne bɛna dakuruya fila fɔ. Naamu a ye jigi sa. Kuma in ti janya. Kuma man kan ka janya. Ala. Wala ɲɔgɔn ti kɛ. Naamu. Ko fɔ son da. Nkalon t'o la ne ta ye ne de ba segu. Ne ti se kuma la. Ne ti se kuma la. Naamu. Mais mɔgɔ. Naamu. Ni kuma don sera. Naamu. Ni ma kuma. Naamu. Kuma bɛ tɛg'i la. O ye tiɲɛ ye. Maa tanutɔ bɛɛ man kan ka to i sa dɔw ma. Naamu. K'a fɔ ko karisa tun ka ɲi. Tiɲɛ. O man kan. O ye tiɲɛ. Di kuma in janya. Naamu. N bɛ Basɛli fo den fo. Babani. Yo. Babani ko ka di ne ye. Tiɲɛ don. Tellement ko diyara n ye. N'a kun ye merci min don. Ko ɲɔgɔn na sa an bi. Yoo. N'a kun ye duloki min don. Tiɲɛ. Ne kun b'o ɲɔgɔn na sa an bi. Et puis ne de b'a wari d'a ma a b'a san n b'a di. O ye kanu ye. O ye kuma si bɛ fɔ an ma. Ala ye min dɔn o wasara. Babani ŋaniya ka ɲi. Kojugu. Ɲuman don. N b'a fɔ. Tiɲɛ. K'a na. A ye wari min di yan o ko tɛ. Tiɲɛ. O taara wari caman kan. Ne ka kɔɲɔ bɛ kɛ don min na. Tiɲɛ. Fanga min bɛ n na bi o fanga tun tɛ n na. Ala ye min dɔn. Tiɲɛ. O wasara. Naamu. Ne n'ale ta